Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Anko Bifi ni promotion Vox Mobile ani fixie ni kalo in bela jilin konana ay internet tilman jabo kasiga ka baruke anaw limanaw ka kila ka nafa caman sɔrɔ boîtier o brawa worola ka kɛ wanani ka faruka giga octet tan o be di aw ma boîtier sanina ay fo giga octet 30 franka sɔrɔ aw ka kalo forfait sani fɔlɔ filala aw ka abonnement la croya application Maxit Mali fɛ walima ka jazz kelen nani jazz saba fila nani jezi kori ka se ka surfer aw sagoya la interneti kan a ka denbayaw kɔnɔ lajɛli in bɛ to sen na fo février kalo tile 28 san 2025 Orange aw kɛrɛfɛ. Caisse malienne de la sécurité sociale ale ni assurance maladie obligatoire olu y'u ka sigiba sigi senga alamisa don février kalo tile 27 sigi min senfɛ u ka musaka u ye olu dantigɛ. Fédération malienne de handball ale ye wulikajɔ kura sigi senga yaasa nin ndolantan togo in ale ka se ka lakodɔn an ka ekɔlisow la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye février kalo tile 28 san 2025 an bɛna min walawala aw ye sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Adventist TV sanfɛla la. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni arabadon ye février kalo tile 27 san 2025 Caisse malienne de la sécurité sociale ale ni assurance maladie obligatoire olu y'u ka sigiba kɛ sigi min senfɛ u ka musakaw bɛɛ lajɛlen bɛna taa bɛn min ma san 2025 in kɔnɔna na olu dantigɛra a jirala k'a fɔ musaka ninnu nati jɔ sifɔ wari miliyari 239 bɔɲɔngo la lajɛ in bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min ka bonya kɔnɔ o de ye Mali kɛnɛya minisiri ye Asanso ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma tɛnku Sulemani Ture la an ka ale lamɛn. An ka bi ɲɔgɔnye in bɛ sigiyɔrɔma 4 de don 4 don parce que an bɛ ka sigiyɔrɔma 23 ni 24 o ye assurance maladie ka gestion kɔnɔna ye an kan k'olu kɛ o kɔfɛ CMSS yɛrɛ ka session ordinaire minnu bɛ o 32e a n'a 33e an kan k'o fana kɛ donc a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka sababuya kɛ ko ninnu taabolo don. Mais session ninnu kɔnɔna na a bɛna boli mun de kan o ye d'abord salon 2023 budget exécution kɛra an b'a fɛ ka conseil commissaire au compte fana ye analyser ka chiffres valider o kɔfɛ tuguni budget minnu kɛra 2024 yɛlɛma dɔ donna kɔnɔ wa an kan ka fɛnɛ k'olu yamaruya parce que ni yɛlɛma donna budget la il faut que conseil ka a ka hakilila da kan o b'a la. Ani 2025 fɛnɛ budget o budget fɛnɛ pour que directeur ka se ka baara kɛ il faut que conseil d'administration mɔgɔw k'olu valider. Bon salo mun bolo dara o kun ye d'abord ka CMSS ka baara fanga d'a ma parce que o kun ye
yɔrɔ kuraw dayɛlɛ i n'a fɔ centre caman dayɛlɛ la Bamakɔ kɔnɔna na donc ka se ka centre ninnu ka se ka baara kɛ wari ka don kosɛbɛ bon kelen fana bɛ yen min ye assurance maladie sira ye parce que waati kɛra la pharmaciw tun ye mankanmisɛnninw kɛ k'a fɔ u ka wariw tɛ ka sara a sarako waati la donc an insistera ka CMS parce que olu ye gestionnaire délégué ye min ye assurance maladie sira kan donc u ka se ka baara ninnu kɛ ka baarakɛlaw caman ta a ka kɛ gɛlɛya kɔnɔna na pour que gɛlɛya kana don ani dɔgɔtɔrɔsow ni pharmaciw ni ɲɔgɔn cɛ u y'olu baara ninnu kɛ en même temps région kɔnɔna na fɛnɛ a kun lajirala k'a fɔ u ka minɛn minnu bɛ yen u ka minɛn ninnu dɔ fara u kan dɔ fara minɛnw kan en même temps baarakɛlaw kan pour que baara ka se ka yiriwa kosɛbɛ min ye directeur yɛrɛ n'a ka baarakɛlaw ye k'a f'u ye département jigi b'u kan parce que u bɛ ministre mana bɔ fɛn fɛn na u bɛ na ka na dɛmɛ a baara la donc an jigi b'u kan hali bi u ka continuer o baara nin kɛ parce que retraite ma nɔgɔn ni mɔgɔw taara retraite la i ka pension i kana segin a nɔfɛ parce que a b'a sɔrɔ mɔgɔw si birindira donc gɛlɛya foyi kana sɔrɔ a la donc an b'a fɛ k'o de fɔ a n'a ka baarakɛla an jigi b'u kan u ka se ka jɔ an jigi kɔrɔ ka jɔ jamanadenw jigi kɔrɔ maintenant mɔgɔ I n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na Dr Sulemani Traoré nin de tun ye ale ka laseliw ye Office national de la santé de la reproduction ni o ye kɛnɛya mun bɛ ta ka ɲɛsin bange kow bɛɛ lajɛlen ma olu ye barodarasigi kɛ barodarasigi min senfɛ u ka hakilinabaw ye minnu ye ka se ka olu cari a jirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ in kɛra ni kunnafonidilaw de ye yaasa olu ka se ka kɛ kumada ye ka nin hakilinaba ninnu cari min na kɛ sababu ye an balakaw olu ka gɛlɛya minnu bɛ sɔrɔ bange hokumu kɔnɔna na olu ka se ka faamuya kosɛbɛ Modibo Sidibe ale ye wulikajɔw kɛ a bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ a kɛrɛnkɛrɛnnen kunnafonidila c'est pour u k'a jɛnsɛn parce que caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a kɛra baara in a kɛra activité kɛra a bɛ mago ɲa fɛnɛ a b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ a bɛ caman kɛ den ni ba ka kɛnɛ la mais i b'a dɔn a ma jɛnsɛn yɔrɔ caman na donc bi baara kun ye ka jira kunnafonidilaw la u k'a dɔn baara minnu kɛra olu de filɛ nin ye pour que fɛnɛ ka se ka kɛ gafe ka jɛnsɛn u ka yɔrɔ la donc on bɛ se k'a fɔ an ye baara an b'a fɔ min ma ko bonne pratique o 7 ɲɔgɔn na suganti la mais o t'a bɛɛ dɛ baara ɲuman caman kɛla k'a fɔ ko olu bɛɛ tɛ mais baara in kɔni an ye an ka baara kuncɛlen a bɛnna bonne pratique 7 de ma an ye mun suganti 7 in bon an bɛ se k'a fɔ an b'a fɔ min ma ko CEFI o ye caisse comité des femmes utilisatrices o ye kulu ye muso kulu don minnu bɛ CSCOM minnu dɛmɛ u ka baara la pour que ka consultation CPN ninnu sankɔrɔta dɔ fana ye an b'a fɔ ma caisse villageoise de solidarité o fana ye fɛn ye mun bɛ dɛmɛ kɛ an b'a fɔ min ma référence évacuation a bɛ mɔgɔw dɛmɛ o la kosɛbɛ parce que musaka dɔ bɛ yen olu b'o la u b'o ta dɔ fana bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko maison d'attente o ye ka so jɔ ou bien kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ la wali du kɔnɔna la ou bien to ka du ka so pour que muso kɔnɔma minnu bɛ na ni gɛlɛya b'a la u ka se ka jigin o so ninnu kɔnɔ yani u ka jigin don ka se hali ni gɛlɛya b'a la o b'a sɔrɔ u bɛ dɔgɔtɔrɔso kɛrɛfɛ déjà baara minnu kɛra an y'a ye k'a fɔ a ye nafaba lase a sigibagaw ma baara kɛra yɔrɔ min na localité minnu na an ye k'a fɔ baara in a ye nafaba s'u ma parce que n'i y'a ye a y'u suganti yɛrɛ i b'a sɔrɔ est ce que baara in est ce que a bɛ nafa se mɔgɔw ma fɔlɔ n'an b'a fɔ ma ko efficacité est ce que a ye résultat sɔrɔ fɔlɔ filanan est ce que baara in a bɛ se ka bayɛlɛma fan wɛrɛ fɛ localité wɛrɛ la donc olu hakilinaw de fara farala ɲɔgɔn kan ka sugantili kɛ an bɛ se k'a fɔ vraiment an ye nafaba y'a la sun ye fɛn ye silamɛya jɔsen don wa sun bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya caman di sundonna yɛrɛ ma a jiralen don k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ sun bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw lase sundonna ma yaasa ka se ka sundonna kisi o ma ɲininkali dɔw bɛ yen ka jira k'a fɔ yala sundonna kan ka labɛn jumɛn de kɛ ka farikolo labɛn ka bɛn ni sun ye o kɔfɛ dumuni jumɛnw dunni ka ɲi ni sunna fɔ ka taa se yala bɛɛ bɛ se ka sun wa nin ye ɲininkali camanw ye mun kɔni bɔra Isa Seyɔrɔ a ye baro kɛ ni Fadi Ture ale ye dumuni dɔgɔtɔrɔ ye a ye mun sɔrɔ o ko la an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ a bɛ fɔ ni sunkalo yɛrɛ jɔra mɔgɔ mɔgɔ i dalen ti i ka farikolo kɛnɛya la a ka kan i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka t'i yɛrɛ lajɛ kɛtɛya n'an b'a fɔ ma i ka t'i ka bilan kɛ o bilan n'i taara kɛ dɔgɔtɔrɔ de b'a f'i ɲɛna sisan est ce que e kan ka sun est ce que e man ka sun parce que
o fana bɛ compter kosɛbɛ wa an bara yan nɔ an b'a ye mɔgɔw b'u ko bila kɔfɛ o de b'a to mɔgɔ caman bɛ yen sunkalo kɔnɔna la u tɛ girin ka problème sɔrɔ ka sɔrɔ problème ninnu filɛ nin ye a caman bɛ yen nɔ a bɛ na dɔɔnin n'i y'a lajɛ joona a ka ca ala fɛ i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ a la parce que n'a fɔra e kana sun bana dɔ b'e la e t'o bana dɔn e t'i ka statut fan si dɔn e taara i kɛ sun kan o bana in dun ni sun tɛ taa ɲɔgɔn na i ma san ka k'i yɛrɛ farikolo minnu yamaruyalen don ka sun kɛ o ye farikolo minnu yamaruyara dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a fɔ e ka kɛnɛ i bɛ se ka kɛ wa i b'a dɔn fana a musakaw b'i bolo a condition bɛɛ rempli b'i bolo o farikolo de bɛ se ka sun kɛ sunbagatɔ bɛ dumuni bɛɛ mais a dumuni bɛɛ n'a cogoya don dumuni bɛɛ n'a cogoya don a bɛɛ n'a tobi cogo don a bɛɛ n'a composition don parce que ni ko sunbagatɔ bɛ se ka dumuni bɛɛ sunbagatɔ min ni e y'i ci kɛ sukaroba dun e y'i ci kɛ kɔgɔba dun e y'i ci kɛ tuluba dun o fana ye kuma wɛrɛ ye e y'i ci kɛ sumaba min o fana ye kuma wɛrɛ ye donc a ka kan an k'a dɔn an bɛ min dun parce que sunkalo kɔnɔna la n'i y'a la kɔlɔsi dumuni n'o ye suguri ani sunakari suguri la dumuni dɔw bɛ yen olu de ka fisa olu de conseillelen don o dumuni dɔ ye jumɛn o dumuni dɔ ye an ka féculent n'an b'a fɔ o ma féculent o féculent na pomme de terre b'a la fu b'a la malo b'a la macaroni b'a la olu ka fisa suguri la ji fana an kana ɲinɛ ji kɔ suguri la parce que ji min de b'an to an bɛ se ka organisme min fɛnɛ ka taa a bɛ se ka organisme maintenir pendant un temps suntigɛ yɛrɛ a yamaruyalen don i ka sun tigɛ o ye an ka sunna dɔ ye i ka sun tigɛ ni tamaro ye walasa handball ni ale ye bololandolantan ye ale ka se ka lakodɔn ekɔlisow la Mali Fédération Malienne de Handball u ye projet kura sigi sen kan min bɛ wele ko handball à l'école a yirala k'a fɔ nin wulikajɔ in kɛra stade du 26 mars la u ka sali min tɔgɔ dalen don Abdala Mahaman la kunnafoni y'a yira k'a fɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fomba ye ka taa se kalan minisiri ma ni o ye Dr Amadou Si Savane ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara colonel Cheikh Mamadou Sherifo Tunkara ale la kunnafoni y'a yira k'a fɔ nin baara ninnu sigira sen kan alamisa don février kalo tile 27 san 2025 Kajatu Bagayo ale ni Mamadou Diallo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmaadaw fɛ ni discipline kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɛ cogo min na a bɛ se ka lakodɔn ani ka dɔ fara ka yanga kan ka jamana kɔnɔ nin wagati in na an bɛ se k'a fɔ ko bɛ tali kɛ handball kan n'a ɲɛmaya bɛ commissaire colonel Cheikh Mamadou Sherif Tunkara n'a ka cɛdenw bolo o la fanga ɲini kuma o y'a yira k'a fɔ n'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka discipline correctionnelle in yakubaya o de kun kɔnɔ u ye waleya damadan sigi sen kan u bɛna minnu boloda o waleya dɔ tun bɛ tali kɛ ka handball kɛ an ka ekɔlisow kɔnɔna na n'an k'o ma ko projet handball à l'école a bɛna kɛ sababu ye denmisɛnninw bɛ sport kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ekɔlisow kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye u bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn faamu a bɛ kɛ sababu ye hali n'i cira mun bɛ kɛ cili kɔfɛ i bɛ se k'a dɔn ja diɲɛlatigɛ kuma dɔ i bɛ se sɔrɔ kuma dɔ i tɛ se sɔrɔ o bɛɛ kalan de bɛ kɛ denmisɛnninw kun handball sababu la nin bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛmaaw y'a ɲini an fɛ cogo min na an ka kɛ sababu ye ka bɛn ni kɛlɛya sinsin o lawaleya jamana kɔnɔ. Fédération Malienne de Handball ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔ dolantan yɛrɛ bilala sen kan walasa maaw k'a dɔn handball yɛrɛ ye mun ye o ni hakilina jumɛn y'a to nin projet in bilala sen kan n'o ye handball à l'école ye a ɲɔgɔnsɔrɔ in kɛnɛ kan nisɔndiya bonyana kosɛbɛ kɛnɛ kan n'o y'a yira k'a fɔ ko nin projet in nakun kunbɛn i n'a fɔ laadalako la farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka minisiri a tun bɛ kɛnɛ kan. initiative caman wɛrɛw bɛ yen u y'a kɛ ka tɛmɛ donc vraiment an bɛ fɛ k'u fo o baara la a fɔ ko u ka hakilina ɲuman ye vraiment mɔgɔ caman kan k'i référer o kan a bɛ se ka hakilina ɲumanw di mɔgɔ wɛrɛw ma ani fédération wɛrɛw ma an kɔni bɛ se ka mun fɔ a la c'est que an ka département bɛ yan u kama n'u mago b'an na waati o waati an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na an bɛ se k'o kɛ selon les possibilités et les disponibilités. N'i ko handball à l'école an b'a fɔ k'a tɔnɔ bɔ maa fɔlɔ o ye ekɔlisow ye o la minisiri min ɲɛsinnen don kalanko ma ale fana y'a hakilina di ka ɲɛsin a ko ma. ko transition a bɛ baara la front bɛɛ la yɔrɔ bɛɛ la ka denmisɛnninw bila condition na condition min b'a kɛ sini ce sont les jeunes d'aujourd'hui là qui seront aux commandes
donc an b'u dɛmɛ de. Ni projet min kun dolen filɛ an ka faaba kɔnɔ sa a tɛna dan Bamakɔ kɔnɔna dɔrɔn ma ka d'a kan région damadamani sen fana bɛna y'a la cogo min na olu fana bɛ se ka maaw dilan ani baliko gun kan minnu bɛna se ka an ka jamana kunnawolo don n'a nataw la. Kunnafoni kuncɛla Mali Fédération Malienne de Marakana a n'a bolofaraw olu ye kalanbulon sigi sen kan ka se ka nin discipline a ka se ka lakodɔn wa sariya mun bɛ a la baara a baarakɛbaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen faamu a jirala k'a fɔ ni lajɛ in kɛra stade Mamadu Konate la Kajatu Bagayogo ale ye wulikajɔw kɛ a ye kumaba mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmadaw fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ min wele ko Marakana an ka jamana kɔnɔna na a ɲɛmaayaso kɔni kɛlen don ka baara bɛɛ bila sen kan cogo min na jamanadenw bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ nin discipline kofɛlen in na ani k'a kɛbagaw dɛmɛ ka se ka dɔ fara u ka yanga kan a kɛko ɲuman na o de hukumu kɔnɔ u filɛ ka ni kalanbolo kofɛlen in sigi sen kan kalan ɲɛfɔliw tɛmɛnen kɔ n'an ko ma théorie u sera terrain yɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen ye baara taabolo yɛrɛ kan a ko tɔnɔ bɛɛ b'a ka fɔ la u ye faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ nin baara kofɔlen ninnu na. An nana ne yɛrɛ ye joueur ye o ye n la jouer fɛn faamuyali ko de don. Bon, coach fana an ka coach tɔgɔ ye Brin a ye explication caman di an ma vraiment a diyara an ye. Kalanfa in ɲɛfɔli kan ye kalan minnu bilalen don sen kan ni kalanbolo kofɔlen in kɛnɛ kan. Ko yɛlɛma minnu donna Marakana la an bɛna ka na mɔgɔw kalan o de la. An ɲɛsinnen don Marakana acteur bɛɛ ma. Arbitre b'a la, commissaire b'a la, superviseur b'a la, joueur yɛrɛ b'a la, même supporter b'a la. Mamadou Dipa Fane n'ale Fédération Malienne de Marakana ye discipline associée ɲɛmaaba ye a fana hakililanta de ni kalanbolo kofɔlen in kan. An ye sariyaw yɛlɛma wa Mali de b'o o commission kunna fana sariya ko an y'o yɛlɛma walasa denmisɛnninw bɛɛ ka don a la u ka ɲɔgɔn dɔn kabini uncinin ka kumaya n'a ye ou bien ni mun yɛrɛ bɔra balontan na san 35 i bɛna a la mais n'o man di ye n'i b'a fɛ ka na nin farikolo ɲɛnajɛ in de la i bɛ don a la o de y'a to an bɛ ka formation kɛ nin formation in ye information k'a da mɔgɔw tulo kan u k'a faamu Marakana ye mun ye walasa bɛɛ ka don a la an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ musow fana ta b'a la mais o bɛɛ bɛna kɛ après de comme an b'a daminɛ de la. Wulikajɔ tɛmɛnen kɔ ka taa région na ka taa ɲɛfɔli kɛla Marakanakaw ye baara taabolo kan ani u ka laɲini ye mun ye walasa u bɛ se k'u nimisi wasa Fédération Malienne de Marakana ye discipline associée filɛ ka ni kalanbolo kofɛlen min fana bila sen kan nin fana bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara taabolo ɲuman na ka ma hakili jigin k'a fɔ ko ni kalanbolo in fana bɛ tali kɛ layiru kan Mamadou Dipa Fane n'a ka cɛdenw ye mun ta u ka fanga ɲini wagatiw la walasa ka dɔ fara u ka discipline yanga kan ka jamana kɔnɔ. An balimaw ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ne taalen kɔfɛ kunnafoni dira Modibo Kani Sidibe ani ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛlen ni saga 35 Ala ka Mali la taga ɲɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ.